Burkina Faso mɔgɔ 19 fagara yɛrɛ kɔlɔsi dugulen 9 b'a la min kɛra dangarili wale fila senfɛ alamisa ani karidon Burkina Faso jamana kɔnɔ jadi jɛkulumaw ka dangarili senfɛ. Uganda u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya ta cɛkɛda min sigilen don bunadamaden jo sariyaw la fasali kama Nations Unies tɔgɔ la k'u ka baaraw tɛna lakuraya u ka jamana kɔnɔ. A ko jatigɛ bonyalen don fanga sɛnɛmatɔnw ani jolafasa sariyabagaw ma. Cameroun jamanatigi Paul Biya y'a ka san 90 ɲɛnamaya ko diɲɛ jamanatigiw bɛɛ lajɛlen ka cɛmɔgɔba don. Jalakilikanw binnen don ka taa Biya ma k'a bɛ ka karogɛlɛya kow ani yurukuyuruku la wara u ka jamana kɔnɔ. Congo RDC san fɛrɛkɛnɛba min bɛ sigi fɔli ani dɔn kan n'a bɛ wele ko Festival Annuel de Musique et Danse taara ka taa n'a ye Bakavu jamana kɔrɔnfɛyan fan fɛ ka sabu kɛ basigibaliya ye. Tunisie Hasna Chiwi ye Tunisie jamanaden musoman ye min den 2 tununa nin y'a kalo 4 ye k'u tun b'a fɛ ka Méditerranée kɔgɔji tigɛ ka taa Europe gunkana la.